Nin tun bɛ n b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara kiyankaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni atuma seli bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Farafina kilebi fɛ jamanaw ka jɛkuluba CEDEAO ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigi Mali gɛlɛya banni kama n'a ɲɛmaya bɛ Goodluck Jonathan bolo u sera Mali kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 23 ye 22 septembre okumu kɔnɔna la tamani sifinakaw ni mairie ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ jikan kurun boli ɲɔgɔndanba ye mun denfaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Sherif Ahmed Tidiane Haidara bolo nunu de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakuraya k'a ɲɛsin aw ma Farafina kilebi fɛ jamanaw ka jɛkuluba CEDEAO u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen mun sigi Mali gɛlɛya banni kama n'a ɲɛmaya bɛ Goodluck Jonathan bolo u sera Mali kɔnɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 23 ye u ka zeyi n'a nali nafa ka bon kosɛbɛ Mali ni CEDEAO cɛ gɛlɛya banni na k'a sababu kɛ CEDEAO y'a ɲini CNSP maaw fɛ k'u ka furancɛla fanga ɲɛma kɛ civil ye n'a ma ɲa k'a fɔ o waleyara Goodluck Jonathan ka kumaw la a ye hakili sigi kuma caman fɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni septembre kalo tile 24 Goodluck Jonathan ani Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ ani Nbandaw fana ye ɲɔgɔn ye 22 septembre okumu kɔnɔna la Sebekurani ni ale bɛ Kangaba mara la olu ye 22 septembre ɲanamaya ka bɛn ni tarata don septembre kalo tile 22 ye a kɛnɛ kan Cherifla Jabaranso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ani Samba Traoré tun bɛ Mali drapeau yɛlɛli o de kɛra ɲina 22 septembre baara nu donni ye Sebekuranikaw fɛ yen o baaraw kɛra sous-préfet ɲɛna n'o ye arrondissement ɲɛmaa ye ka fara Narena maire kan Sebekurani min ni Bamako cɛ n'o bɛ taa kilomètre 90 na a baaraw bɛɛ lajɛlen labɛnna Sebekurani denmisɛnninw fɛ ani Sebekuranikaw minnu bɛ Bamako olu ka kulu n'o y'u ka association ye ka na ni ɲɛnajɛ in kɛ Sebekurani n'o ye 22 septembre ye atako fɔlɔ ye nin ye Sebekurani commune min n'a bɛ taa dugu 6 la o bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Sebekuranikaw fɛ yen ka na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ɲɛnajɛ kɛ badenya ani sinjiya kɔnɔna na baara caman tun bolodalen bɛ u fɛ a nisɔndiya kɔnɔna na o dɔ ye an ka ladala fɔliw olu caman nana ka bɔ dugu 6 bɛɛ lajɛlen na n'o de bɛ bɛn commune yɛrɛ ma n'o ye Narena commune ye fo ka taa fara an ka donsow kan n'o ye kungo dɔnbaw ye ka fara farikolo ɲɛnajɛlaw kan n'o ye karatekaw ye nunu bɛɛ lajɛlen nana Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 na ka na nisɔndiya kɛ Sebekuranikaw fɛ yen badenya ani sinjiya kɔnɔna na vraiment vene kɛ kan fɛ yan a nisɔndiya min a na danta la parce que n'a fɔra ko i ka commune kɔnɔ e tɔgɔ ma latigɛ foyi la bon vraiment a b'i jɔ i yɛrɛ ma bon ɲina ye ɲinata ta ka d'an ma Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya an kɛ de kala bɛn an kɔni y'a laɲini ye min de mankankɛla an tɛ mankankɛla fɛ bi an t'a fɛ sini an nana wuli tulonkɛ ma tulonkɛ min yɛrɛ a nafa ka bon ba i ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya ta san o tɛ kontin de Sebekuranikaw minnu sigilen bɛ Bamako olu ka fara ɲɔgɔn kan kulu n'o ye u ka association ye o ɲɛmaa y'a ka nisɔndiya yira ni k'a yira k'a fɔ Bamako ye olu sigiyɔrɔ ye nka u bɔra ye Sebekurani ye ka na Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ kɛ Sebekurani n'o ye u faso ye ko fɛn tɛ se ka bonya olu bolo ka tɛmɛ o kan ni ne yɛrɛ fa bara de ne fa fana a ye min kɛ alimamiya la mɔgɔ b'a fɔ a bɛ san 40 dɔɔnin bɔ wa ne wololen ka to alimamiya la a salen kan fana to yan ne yɛrɛ fana alhamdulillah ne ye résultat ɲɛmɔgɔ de ye Bamakɔ ne y'u ka président ye ne yɛrɛ fana ye alimami de Bamakɔ ye ka fa bara kanu wajibi an bɛna yan o de y'an se yan an fana nana ka na an bara la ka na an kɛ de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ba ala barika la ye nin fana de ye i ye hɔrɔnya sɔrɔ ka bɛn lo min ma jɔnya ka gɛlɛn mais i ye hɔrɔnya sɔrɔ ka bɛn lo min ma o lo ye lo nibanba le di ale bɛ ka sago ka san o san o tɛ baasi ye a kɔni a diyara n ye an b'a ɲini dugu denmisɛnninw fana fɛ u k'u cɛsiri adamaden n'aw bɛnna aw bɛ se ko la alhamdulillah jama min nalen bɛ
ala barika da ma bansa an ka an b'a dɔn a bɛ ban ko in ma ni jama bɛ mɔgɔ fana wasa i bara ni ye fɛ ko de bɛ ala tanto an b'a ɲini a fɛ ka nabaga bɛɛ fo. Fɛn min ye Narena commune maire ye a yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira ni k'a yira k'a fɔ ɲina fɛti n'o ye 22 septembre a bɛ ka kɛ waati kɔnɔ waati min n'o ye gɛlɛya waati jamana kɔnɔ k'o ye ɲɛnɛmaya taabolo ye gɛlɛya ni nɔgɔya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a labanna ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin sifinw ma hali bi jamana o k'o bila u dusukun na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. An ye hɔrɔn ye fɔlɔ dɔw nana k'u ka mara de sigi an kunna an nana ko mara wuli an kunna bon o bɛ kɛ cogo jumɛn na yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ a bɛ a juba yɛrɛ ye fɔlɔ i ka k'i yɛrɛ de ye i tɛ se ka k'i yɛrɛ ye n'i ma baara kɛ n'i ye baara kɛ tuma min na e de bɛ se k'i yɛrɛ ta k'a fɔ ko ne ye nin ye an maninkaw ko n'i da mɔgɔ kan na a bɛ taga n'i ye a sagolayɔrɔ la n'i ye baara kɛ o de b'a to i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya assuré k'a fɔ k'i kɛra i yɛrɛ ye o fasoden ɲumanya bon vraiment an b'o kanu ka kɛ bɛɛ la an ka jamana nin kɔnɔ i ka baara kɛ i ka sɔbɛ kɛ i ka k'i miiri danbe la parce que an ye danbe dɔ de banna o danbe o lakanali o y'an ma wajibi n'an ma b'o sira fɛ a man ɲi. Ɲinan san 2020 o ye san mun ye vraiment gɛlɛya caman de sɔrɔla voilà an ye ɲinan san ye cogo min ala ka san wɛrɛ ta yira an na an bɛ bɛɛ fo Sebukɔrɔ ni dugutigi an b'i fo fana i ye i ka jama kunbɛ la ayiwa ɲinan ta kɛra yan ala ka 2021 fana yira an na yɔrɔ wɛrɛ. An b'a k'a fɔ ɲina 22 septembre ni y'a kɛ ko fɔlɔ ye sɛbɛkuranikaw fɛ yen a kɛra nisɔndiyaba ye dugu kɔnɔna na baw komini dugu 6 bɛɛ lajɛlen na n'u ka fɔliminɛw ye fɔli duman ani dɔn o kɔni ma kɛ maa si negela ye an b'a ala deli san wɛrɛ ta ala k'o yira na an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Narena dugu wɛrɛ kɔnɔ 22 septembre nata. Jalakɔrɔ ka denw ka jɛkulu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ɲɛnamaya ni ɲɛnajɛba ye ka bɛn ni tarata 2 septembre kalo tile 22 ye a kɛnɛ kan dugutigiw sigida ɲɛmaw maaba caman fanaw tun bɛ a kɛnɛ kan Sadio Siribe ni Baba Keita ka sɔrɔlenw don. Ka sangani an ka jamana ka san 60 na ɲɛɲɛli baaraw ye dugu min bɛ ni a bɛ wele Jalakɔrɔ san o san ni y'a san 3 ye jɛkulu dɔ bɛ ni o b'a sifinakaw caman fara ɲɔgɔn kan ni a bɛ wele association kanu des ressortissants de Jalakɔrɔ u bɛ nin don in ɲɛnamaya min b'a to an ka yɛrɛma hɔrɔnya san sɔrɔli a bɛ se ka kɛ koba ye dugu in kɔnɔ cogo min na o de kadira kɔnɔna na Jalakɔrɔ ni ale bɛ kula commune fɛ Kulikoro mara kɔnɔna na a sifinakaw minnu bɛ Bamako ani yɔrɔ caman u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen ni o bɛ bɛn an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ɲɛɲɛliw fɛ min b'a to ka se ka don in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. Ni y'a siɲɛ sabanan ye an bɛ ka nin don in ɲɛnamaya mais ka kɔ bin an faw tun b'a kɛ an yɛrɛ tun bɛ bɔ Bamako ka na ballon ta an ka cɛkɔrɔbaw fɛ parce que u tun b'an sélectionner an bɛna jouer an faso fɛ mais o wagati a tun bɛ kɛ kula komi fɛti min don fɛti in dama ka kan maliyɛn den bɛɛ la o de y'an bila ka ɲɛnajɛ in kɛ et puis an ye ɲɛnajɛ in fɛnɛ sɔrɔ yen ɲɛnajɛ in ma daminɛ anw na parce que ni tiɲɛ b'an na fɛnɛ ɲɛnajɛ in y'an tiɲɛ dɔ ye parce que an faw y'a kɛ an yɛrɛw bɔra a nu ma kulonkɛ caman b'a la parce que balontan ko ka ca ne yɛrɛ kɔrɔkɛ de ye balontan in initiateur ye ale y'a entraîner bon an ka bureauba fɛnɛ na ale ye balontan ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ ye bon ale de bɛ balontan in ɲɛdɔn kosɛbɛ bon jeu caman fɛnɛ b'a la bon balontan in kɔni vraiment mɔgɔ caman bɛ plaisir sɔrɔ balontan in na mɔgɔ minnu bɛ bɔ Bamako ka na ani Jalakɔrɔ n'a a nɔkandugu ninnu olu mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ bɔ Bamako ka na olu bɛ fara ɲɔgɔn olu bɛ sélection kɛ ka se ka jouer ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ni Bamakokaw gagné o ye Jalakɔrɔ gagné ni Jalakɔrɔ fɛnɛ gagné o ye Bamakokaw gagné ni olu fɛn fɛn gagné o ye Mali gagné. Tin ani bɛn o bɛ se ka sabati cogo min na Jalakɔrɔ sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ in yɛrɛ kunba ye min b'a to cogo min na Jalakɔrɔkaw bɛn bɛ se ka sabati kosɛbɛ cogo min na o ni ɲɔgɔn cɛ o de lajɛrɛ in kunba ye ni a bɛ kɛ sababu ye ka Jalakɔrɔ den caman fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛɲɛli baaraw ye ni o ye 22 septembre ye. An bɛ cotiser de cotisation ye min ye an bɛ lancement kɛ an ka kɔfɛmɔgɔw ma n'o y'an ka diaspora an bɛ lancement k'u ma olu bi u se min an b'o o f'u ɲɛna u b'o bila ka na Bamako fɛnɛ ani Tiɲɛfala ani Moribabugu ani Suban c'est à dire Jalakɔrɔ ka den bɛ fan o fan an bɛ wele bila a bɛɛ ma pour que a bɛɛ ka se ka na a bɛɛ ka se ka wari ninnu sara donc vraiment an bɛ laɲini minnu k'u fɛ u bɛ laɲini bɛɛ b'i segiw kɛ hali Jalakɔrɔ yɛrɛ dugu kɔnɔ yan nɔ an ka jeunesse bɛ yan
an ye jeunesse bureau dɔ bila en place o occupé no jalakɔrɔ dugu kɔnɔ k'o fɛnɛ na. musaka fɛn bɛ bɔ min b'a to ka don ɲɛɲɛli baaraw kɛ a bɛɛ bɛ bɔ a sifinnakaw de kun min b'a to jalakɔrɔkaw laada don laada min n'u y'a sɔrɔ u ka makɔrɔbaw fɛ u bɛ se ka don ɲɛnamaya cogo min na ɲɛnamali min kɔnɔna na u ka laadala fɔliw fo ka taa se u ka fɛnkɔrɔw caman u bɛ o jira maaw la min b'a to ɲinɛ tɛ kɛ u ko cogo min na komini baarakɛla minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina ye ko ɲɛnamaba don ko sabula a bɛ kɛ sababu ye ka jalakɔrɔ cɛ ni musow ka tin sabati u ni ɲɔgɔn cɛ u tilala k'a fɔ ko u ka dɛmɛ ni ala ni kira jira n'a ye don nataw la ko a tɛ kɔ tigɛ min b'a to nin hakilina in bɛ se ka si sɔrɔ cogo min na. bon ɲinan da in tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra nimisiwasa ye an kun ma sigi ni nin kɛcogo yɛrɛ ye a balan'an kɔrɔ a kɛcogo a ɲɛcogo kama donc toujours an bɛ foli bila denmisɛnninw ma ani dugumɔgɔw ma min kɛra ɲinan san natɔ la n'an ma tɛmɛ o kan an kana dɛsɛ o ma. nin fɛti in taamasiyɛn ɲɛnama de don. alors duguden bɛɛ maliyɛn bɛɛ ye donc ni jalakɔrɔkaw sera ka fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa nin ɲɛnajɛ nin na ka ɲɛnajɛ kɛ ayiwa ka fête in honorer alors vraiment a diyara ne ye fo ka dantɛmɛ donc n b'u encourager alors u kana to nin ka tilaw la san o san kɛnɛ ka nin kɛ donc ala ka san wɛrɛ ta diya nin ye. an b'o ladonna k'a fɔ jalakɔrɔ ni ale bɛ kula komini fɛ kulikoro mara fɛ ani Bamako cɛ ni o ye kapitali ye a bɛ taa kilo 40 ani kɔ la. 22 septembre okumu kɔnɔna la PRVM fasoko bolofara min bɛ Bafila bɛ o secrétaire général n'a nɔfɛtugumɔgɔw taara bɔ Mayina dugutigi kura ye ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 19 ye Boubacar Traoré ani Ibrahim Kulibali tun b'u nɔfɛ Cherifla Jabaranso tɔgɔ la. Mahina dugutigi kura tɔgɔ Isa Jalo a si bɛ san 70 ɲɔgɔnna na ni wagatinin na a sigira dugutigiya la kɔsadani na sabula maa min tun bɛ dugutigiya la ala y'o ka kalifa minɛ a la a ka fɔ la ale ka dugutigiya kɔnɔna na n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to Mahina dugu bɛ se ka taa ɲɛ. Maintenant ne de fana ka kɔrɔ ni Jalo ninnu tɔw bɛɛ ye an tulo bɛ Bamakɔ de Seye Jalo ani Siri Daɲɔgɔn olu de bɛ yan diriger maintenant u ye wasa don ne la ko n ka kɛ dugutigi ye. Un grand frère b'a bɛ yan Kima Jalo olu ka ɲɔgɔn ye senfɛ u ye ne kɛ dugutigi ye mais ne yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ bɛ yɔrɔ min ye o y'an ka château d'eau de ye n'an bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ an y'a réunion kɛ pour que population ka ji ɲuman sɔrɔ an ka lafiya sɔrɔ o la parce que banaw ka ca sisan an bɛ bana dɔ la n'a fɔra ko ji fana nana bana dɔ provoquer mɔgɔ la an bɛ kɛlɛ la o de la Samba yɛrɛ ka nali ye bon n'a nana o diyara ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'a garisɛgɛ dɔn a bɛ min ɲini ala k'a garisɛgɛ don a la. Wa min ye parti PRVM fasoko ɲɛma min bɛ Bafula bɛ mara la o n'a ka jɛkulu min tun taara foli bila a la u y'a yira dugutigi kura la k'a fɔ u b'a ka bila la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na wa u b'a dɛmɛ a ka baara la min b'a to Mayina bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ hali bi cogoya min na. Dugutigi ale sigira an kɔ sabula an bɛ bɔ yan waati min le 23 avril élection kɔfɛ o y'a sɔrɔ dugutigi dɔ de tun bɛ yen donc ala nana ale ka kalifa minɛ la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sumaya an nana sɔrɔ ale sigira an kɔ a bɛ an ka tabiyaw la an bɛ na o na kɛ yan an bɛ bɔ an ka dugutigiw ni alimamiw la pour que ka foli d'u ma n'a nana sɔrɔ dugutigi kura bɛ yen o ka kan an ka se ale ma k'an yɛrɛ kɔfɔ a ye ka parti kalifa ma ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu fana k'a ye sabula Mayina n'i y'a lajɛ dugukɔrɔba de don Bafula bɛ cercle ale ye Mali cercle fɔlɔ ye Mayina fɛnɛ o fɛnɛ ye Bafula bɛ commune fɔlɔ ye donc dugu min don dugukɔrɔ de don a mago bɛ développement na sabula aw b'a dɔn an ka problème fanba yɛrɛ o ye fɛn kelen de n'o ye sirako ye sira ani terrain parce que anw bɛ balo olu fila de la an bɛ dugawu ɲini a fɛ pour que sirako in ani terrain ko in ala bɛ se ka an dɛmɛ o la cogoya min na an ni dugutigiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o la a bɛ waati bɔ parce que an bɛ na b'u ye an bɛ baro kɛ baro senfɛ i bɛ fɛn caman faamu dugutigi hali n'a ma fɛn ɲini n'aw ye baro kɛ a mago bɛ min na i b'a dɔn ka an to yan k'an to Bamakɔ ni ala sɔnna an n'a bɛna contactiw falen ɲɔgɔn na pour que an n'a bɛ se ka kuma dugu haminako ye min ye ale de ye mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a dɔn an se ye min ye a denmisɛnninya la ani ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni ala sɔnna an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ. Ni ɲɔgɔnya in kun cɛra ni dugawu don belebele ka se Mayina komini ma min b'a to bɛn ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ o bɛ se ka sinsin dugu in kɔnɔna na.
Ali bi 22 septembre okumu kɔnɔna la Mayina Bozow ye jikankulu ɲɔgɔndan belebele boloda mun senfɛ kulu mun tɔgɔ dalen no Cherifla TV la ale kɛra a ma gale an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ denfaya tun bɛ Sanba Kulubali de bolo Boubacar Traoré Ibrahim Kulubali ka sɔrɔlenw don Malika san 60 sɔrɔli ɲɛnajɛ okumu kɔnɔna na Mayina komini ma to kɔ sabula u ye ɲɛnajɛ belebele sigi sen kan min bɛ tali kɛ kulunboli la Mayina Bozow ka ko labɛnnen k'a ko denfaya ta ka di Sanba Kulubali ma jama kɔni bɔra kosɛbɛ sabula nimisi mɔsa sɔrɔla a ko o kɔnɔna na ni y'a ye Bozow farala ɲɔgɔn kan ka nin hakilila sigi sen kan bon an bɛ dugu min na dugu mɔgɔw u bɛ ka Bozow kanu donc Bozow yɛrɛ y'a ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a ta k'a kɛ ɲɛnajɛ ka dugu mɔgɔw ɲɛnajɛ ni a ye donc o le hakilila nana na Sanba Kulubali ka ko nana cogo di tuma min na n'an ye tɔn in sigi an ka hakili sera a ma k'a fɔ an k'a fɔ ale ni an y'a fɔ ale peut-être a bɛna se ka jɔ a parrainage la bon donc ala y'o kɛ o fɔra a y'a jɔr'o la donc an b'o foli lase Sanba ma mɔgɔ min kɛra sababu ye ka I kun don nin fɛngɛ in kɔrɔ n'o ye parrainage Sanba Kulubali an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yirana a ka se ka nin ɲɔgɔnna baden kɛ Mayina an bɛ maaw hakili lajigi k'a fɔ ko ɲinɛ kulunboli min kɛra Mayina kɔnɔna na kabini a ko daminɛla ni ɲɔgɔnna deli ka kɛ sabula jama bɔcogo ani kulo labɛncogo min bɛ somɔgɔ sama bɔ bi nata jan ndogo Sanba kontoni keren b'a ɲɛ Sanba a ka yita naga b'a la Gallo fɛ Sanba bɛ Mayina fɛ a bɛ Bafulaben cercle fɛ wo kontono nso bila Sanba ma jama fɛn o fɛn dun sita jambi kana nin tulu in na ni mu hero le di bɛ ɲɔgɔn soto la jan hero la hero memu asibadi nyale sinsi mbali mami fo ko mbe meri fo mogo mi yani bara yi organiser no Sanba Kulubali ko nga foli baye ala kani ga fole ala kani ga labaye ni ye jateminɛ kɛ ko in kɛlen ka kulu minnu bila ɲɔgɔn na sa o ye Cherifla TV Bafulabe Mayina ani Kayi nka ko in bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na Cherifla TV kulu nani jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka Bafulabe kulu da o kan Manantali bɛ jɔyɔrɔ sabanan na Kayiba a kuncɛ o kɛra sababu ye min ye ko in yɛrɛ denfa ye a y'a ka nisɔndiya yira ni kulo in labɛnni okumu kɔnɔna na an nisɔndiyara sira fila de fɛ Cherifla TV gagnena an nisɔndiyara o la ka tila tuguni cérémonie yɛrɛ a kuncɛra hɛrɛ la kɛlɛ ma bɔ a la foyi ma bɔ a la kɛra kuloni yɛlɛ ye an nisɔndiyara o fana na kosɛbɛ aw yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan a y'a ye k'a fɔ Bafulaben cercle ma baw kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ commune fɛn fɛn bɛ Bafulabe kɔnɔ fo kana se dugu minnu bɛ yen bɛɛ y'i déplacer ka na pour que ka na filɛli kɛ ani ka don kulun fɛnɛ kɔnɔ minnu bɛ se kulunbolo la ka se ka ɲɛnajɛ nin kɛ an bɛ bɛɛ fo an bɛ parti politique fo an teri minnu bɔra Bamako n'o ye an ka cɛkɔrɔbaw ye an b'u fɛnɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn minnu fɛnɛ kun bɛ kulunboli la n'a bɛ fɔ olu ma ko joueurs u fɛnɛ ye joueurs de ye an b'u fɛnɛ fo ka ɲini ala fɛ san wɛrɛ édition o ka se ka diya ni ɲinan ta nin ye sabula 22 septembre ka bon kosɛbɛ an bolo fɛti min don a bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya a b'o fɛti de kofɔ ko in kuncɛyɔrɔ la Mayina Bozow u nana Sanba Kulubali jansa ni manɔgɔ belebele wa ka la k'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka taa foli bila a la fa k'a lu ma ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye ko ala ka san wɛrɛ ta fɛnɛ jira an kɛnɛya la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 sɔrɔ okumu kɔnɔna la tamani sifinnakaw ni meri ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye tile kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ jikankuru ɲɔgɔndan tɔgɔ la mun denfaya tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Sherif Ahmed Tidiane bolo lutu siribe ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ a sanga ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ ɲaɲaninw ye 22 septembre tamani denmisɛnninw o ni tamani maire ka tɛgɛdi ɲɔgɔn mɔ nasira fɛ u ye kurunboli ɲɔgɔn da balabɛ
a dabɔkun de ye hali bi kelenya bɛ se ka sabati tamani ani a laminidenw cɛ n'o ye Mali silamatonw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara bangedugu ye. Donc hakilila min nana n'an ye an bɛ dugu ɲɛnajɛ nin ye sayɛlɛma ye pour que ka denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan Ala ka se ka an hinɛ don ɲɔgɔn na an bɛ hɛrɛ min ɲini Ala ka se ka o k'an ye an y'a dabɔ o de kama mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn kelenya ka sabati n'o kɛra dugu bi ja o de y'a to an y'a kɛ o baara daminɛ diyara an ye donc a ma kuncɛ fɔlɔ mais a ka d'an ye Ala k'a tɔ kuncɛ hɛrɛ la hali bi nataw la an mago bɛ caman na a ka se ka tɛmɛ nin kan pour que a ka se ka diya nin ye nin de ye anw seko ye ka baara kɛ donc kununboli de y'an ka taabolo ye o de ka d'anw ye. Tamaningadenw ye danganda minɛ ka fa iko dakɔnɔ ye kulu naani de kun bɛ ɲɔgɔn da la kulu ninnu kelen kelen kɛ mɛ ka jamanaw tɔgɔ da u yɛrɛ la Mali, Konowari, Kongo ani Burkina Faso. Kongo kuru de wulila k'i jɔ ni saraba ye ka Konowari kuru da o kan ni ka Mali kuru kɛ sabanan ye. Jɔnjɔnw dira a Seyyada Cherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ n'ale kun ye denfa ye ani tabani baba kumanda fo ka taa se tabani mɛri ma. An sɔnjalo kojugu fo taa dan na. Ala fo Ala barika da Ala min ye ɲinata jira an na Ala ka san wɛrɛ jira an na ni ani kɛnɛyara ni si ani kɛnɛyara an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Cherif ye a nana an ka kɛnɛ ka a diyara an ye a bɛnna ma n b'a fɔ Ala ka si d'a ma ani kɛnɛ Ala ɲuman Ala ka mɛn ɲɛfɛ Ala ka mɛn a kɔrɔ Ala kɛra bonya kan soli Ala rasul. Hakilina in fura tamani sigida ɲɛmaw fɛ ladala ɲɛmaw ni diinɛ ɲɛmaw ni politiki ɲɛmaw ka sɔrɔ ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin ko labɛnnaw ma olu minnu y'u cɛsiri jango kɛnɛ in bɛ se ka kɛ kɛnɛ wasalen ye. Nisɔndiya min bɛ ne na a ka ca nisɔndiya saba ye parce que k'a sababuya kɛ mun ye an ka ca san 20 san 10 ni kɔ ye 22 ma dali ka fêter ya ka se nin ɲɔgɔnna ma ka kurunboli k'a la an bɛ kurunboli kɛ san o san Ala n'an ka sirifukɛ yɛrɛ kanu kama san o san o bɛ kɛ siliba ɲɛkɔrɔla la mais Ala nana ɲinanta kɛ jumɛn ye denmisɛnninw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ko bɛn ni fɛngɛ ka sabati dugu kɔnɔ u yɛrɛ b'a fɛ ka kurunboli kɛ an ka se ka organiser ne ko ma problème si t'a la fɛn bɛ de bɛn na dugu kɔnɔ n k'o ka di an bɛɛ ye an ka laɲini de y'o ye ni Ala sɔnna an m'an ngolo b'a kɔrɔ Ala nana tɔ an tora o organisation na fo ka na se Cherif nana kunungo kana balana a bɛ komi n'a fɔ Ala de y'a ci anw ma parce que ni Ala ye fɛn min kɛ o de bɛ kɛ an kun ma miiri fiyewu k'a fɔ karamɔgɔ bɛ a den bɛna kɛ ni nin ye n k'a fɔ nisɔndiya caman bɛ ne na o y'o de ye puisque mun na 22 ɲɛnajɛ dama tɛ ka n'a kɛ Cherif nana kɛ n'a ye ka na i jɔ karamɔgɔ jɔyɔrɔ la ka karamɔgɔ jɔyɔrɔ fa ka Cherifla jɔyɔrɔ fa tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni nisɔndiya bɛ ne na kojugu an bɛ Ala fo la ka Ala barikada puisque min ye bɛn ye a tɛ se ka sabati fiyewu an ka Mali ka san 60 ɲɛnajɛ in o kana Cherifka kɛ n'o ye a nisɔndiya tɛ se ka fɔ bon bɛɛ nisɔndiyalen don a du jeunesse fara maakɔrɔba kan a diyara bɛɛ ye kurunboli in fana an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye duguma Ala k'a kɛ jidi ye. Kɛnɛ yɛrɛ denfa ni o ye Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Ousmane Madani Haidara de a Seyyada Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ye wele da ka ɲɛsin Maliden bɛɛ mɔ an k'an senw da an ka maakɔrɔw sen da nɔ na minnu ye yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ an ka jamana ye ka Mali bila fɛn bɛɛ lajɛlen ni sanjɛ jango yɛrɛma hɔrɔnya min n'o sɔrɔ bɛ an fɛ a bɛ se ka kɛ nafa ye jamana bɛɛ lajɛlen ma laadala ɲajɛw tɛmɛnen kɔfɛ a Seyyada Cherif Ahmed Tidiane Haidara ni a taamaɲɔgɔnw y'u kunda tamaninzɛlɛ don kan n'o ye kaburu don ye ka taa ziyara kɛ yen an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ san wɛrɛ 22 Ala k'o jira an na. ɲɔgɔndan kɛnɛ in kan alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara denkɛ Cherif Ahmed Tidiane Haidara ye dantigɛli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ. O la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60nan ni o de bɛnna 2020 ma o la k'a daminɛ 1960 ka se 2020 o de ye san 60 ye an bɛ o kɛnɛ kan an nisɔndiyalen don ko an ka seli an faso la yan n'o ye tamani ye ka na bɛn ni nin baara in ye et puis tamaninkaw ye fɛnba min labɛn a la n'o ye kunukurusi ye o ye o fɛnɛ ɲɛmɔgɔya kalifa an na o la an nisɔndiyara mais yanni ka taa yɔrɔ jan an bɛ monsieur le maire de fo sabu tamani jeunesse ye nin ta ka denfaya di ale de ma o la anw nana bɛn ni o de ye ale a yɛrɛ bɔ a bonya bɛɛ la
k'a di anw ma k'a fɔ a denfaya ni anw bɛ yan ale tɛ o tabile a ye o di an ma karamɔgɔ yɛrɛ kama o la min monsieur le maire fo k'a barikada a ye o waleɲuman min kɛ an ye o la alhamdulillah an yɛrɛ nisɔndiyalen don kosɛbɛ an ye o min ye sabu a daminɛna nisɔndiya min kama bɛɛ lajɛlen ka farifoni min kama a kɛra o fana na ka ban o hɛrɛ kelen fana na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara dekun foyi ma mɔgɔ si sɔrɔ o baara in na o la Mali ka indépendance ni an seginna ka na o yɛrɛ ma sabu a y'a ɲagariw de kɛ mɛ n'an seginna ka na o ma sanyɛlɛma o sanyɛlɛma maliyɛn bɛɛ kan ka kunun de maliyɛn bɛɛ ɲɛ kan ka yeli de kɛ k'a fɔ ko ala sɔnna ka yɛrɛma hɔrɔnya nin ye fɛnba de ye parce que yɛrɛma hɔrɔnya n'i y'o ye o kɔrɔ an kun t'an yɛrɛ bolo de o kɔrɔ an kun tɛ an yɛrɛ sagoya la ka an bila an sagoya la an yɛrɛ ka hɔrɔnya la san kelen kelen fo ka taa se san 60 ma o kan ka sɔrɔ ɲɛta caman de sabatira o mɔgɔw bolo sabu maliyɛn ye mɔgɔ miliyɔn 20 bi a bɛ se o de ma walima min b'o sanfɛ mɔgɔ miliyɔn 20 bɛɛ olu ka miiri ka fara ɲɔgɔn kan cɛkɔrɔbaw kana sa jeunesse ma ani minnu ye siniɲɛsigiw ye bi olu ka miiri kan ka jamana taa ɲɛfɛ dɛ mɔgɔ miliyɔn 20 kɔ o la n'i y'o ta k'a lajɛ nka n'i y'an ka jamanaw ta k'a lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ka bɛn waati in yɛrɛ ma a b'i dabali ban k'a fɔ jamana min y'a yɛrɛ sɔrɔ jamana min kɛra a yɛrɛ ta ye k'a ka hɔrɔnya sɔrɔ san 60 mɛ hali bi o bɛ nin cogo in na a b'i dabali ban o la maliyɛn ɲuman bɛɛ kan ka miiri k'i ka jamana bila ɲɛfɛ jamanaden ɲuman sabu hadisa dɔ bɛ yen n'o ye o minɛna ka bɔ alakira la hubbul watan min al iman ko faso kanu k'o ye limaniya dɔ ye o la faso kanu n'o kɛra limaniya ye f'i ka se ka faso kanu ka se ka fasodenw ka ɲɛta sabu ni i ye fɛn kanu a ka ca la a ka ɲɛta i bɛ hami ni o de ye o la ni e min ye ɲɛmɔgɔ ye ko ala ye jamana yɛrɛ kalifa i la walima ala ye sigida dɔ kalifa i la walima ala ye kafo dɔ kalifa i la i kan k'i jija k'o baara kɛ ka ɲɛ an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn kɔnɔwari jamana kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ ni wasabilo ɲɛmaakɔrɔ Guillermo Kigba Fori Soro masurunama minnu minɛnen kun don caman bilar'u la araba ka dugu jɛ alamisa la septembre kalo tile 24 kabini décembre kalo laban daw la u minɛnen kun don maa 19 minnu minɛn bɛ Guillaume Soro nɔfɛmaw la 9 sera ka bila o maa 9 na 5 ye wasadenw ye u minɛkun kun ye k'u kuma fɛ ka faso basigi tiɲɛ Guillaume Soro yɛrɛ mandat d'arrêt b'a nɔfɛ hali bi wasadenw minnu bilara Guillaume Soro masurunamaw la Soro kanigi bɛ o la n'o ye Guillaume Soro ka fanga ɲinindɔ rasi ɲɛmaa ye ani Lukman Kamara ka taa se Sumaila Yawo ma a jirala k'a fɔ kuma nataw la maa wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen masurunamaw la minnu kan ka bila nka ninnu bɛɛ lajɛlen la ɲɛkun sa ni o ye Alain Loboɲɔn ye wasaden ani Solitu Sul ka taa se Tefuru Konemo ani Guillaume Soro balimakɛ filaw olu tɛ maa bilalenw na bebe na kɔnɔwari jamana kɔnɔ fangasinamatɔw bɛ ka wele da ko jamanadenw k'u murukurundakoya fanga kɔrɔ n'u ko ma ko désobéissance civile ka sira da Alassane Dramane Ouattara ɲɛ a kana se k'i kanbɔ octobre kalo tile 31 jamana kuntigisigi galata senfɛ wa bebe na diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw bɛ wuli ka jɔ la ka surunanidenw kɛ min bɛ se ka to kɔnɔwari jamana a kalata bɛ se ka basigi diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies ka nɔnabila farafina tile bɛ yanfa fɛ ale yɛrɛ bɛ kɔnɔwari faaba Abidjan kɔnɔ nin kuma in na sigikafɔ tɛ sigikafɔ ye a bɛ k'o boloda politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka to fɔɲɔgɔnkɔ o bɛ ba politiki binna k'u kan Lagina Conakry jamana kuntigisigi kalata octobre kalo tile 18 don farafina tile bi yanfa jamana 15 ni o ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ye a y'a ka sɛgɛsɛgɛli jaabiw bɔ k'u bi kalata sɛbɛn b'a kunga k'a fɔ kalata sɛbɛn min bɛ Lagina Conakry bolo bi kalata bɛ se ka kɛ n'a ye dɛrɛ nin baara ɲɛdɔmangana ninnu kun jira CEDEAO fɛ k'u ka jateminɛ kɛ Lagina Conakry kalata sɛbɛn b'a kunga ka sabu kɛ fangasinamatɔw gɛn kun bɛ ka kule bɔ ko kalata sɛbɛn in tɛ sɛbɛn jɛlen ye o kumana Lagina Conakry ma ɲɛmɔgɔw kɛlen kɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale indépendante CENI juillet kalo tɛmɛnen CEDEAO y'a yira k'a fɔ nin kɔni kalata bɛ se ka kɛ nin ye ka sabu kɛ maa minnu bɛ ni olu fatulen kun don k'u tɔgɔ kunbɛn la o jɔsira minnu si ma se kalata ye n'olu tɔgɔw sɛbɛnnen kun don o jɔsira minnu tɔgɔ yɛrɛ sɛbɛn ko fila kun gɛlɛn kun don kalata sɛbɛn fɛnɛ kɔnɔ o jɔsira wa kalata labɛnni jakulu commission électorale nationale indépendante CENI yɛrɛ kabini septembre kalo tile 18 tɛmɛnen a ye kalata sɛbɛn tilali daminɛ fɔɲɔgɔnkɔba de kun bɛ fangasinamatɔw ni jamana ɲɛmaayaso cɛ kalata sɛbɛnko in kunga wa Lagina Conakry kalata yɛrɛ jujɔn bɛ fɛn min kan o ye siyako ye
siyaba fila be olu ti ɲɔgɔn kan fɔ filaw ani maningaw nin siyaba fila ani maninga laginɛka den a miliyɔn dani la olu jɔ mɛnna sigiyɔrɔma fila ye Alpha Konde yɛrɛ kɔsa in na a kumana maningakan la araba tɛmɛnen an kɔrɔ caman jɔrɔ mɛn k'a fɔ Alpha Konde ka mandan sabanan ko a bɛ na ni mankan wɛrɛ ye Laginɛ jamana kɔnɔ maa miliyɔn 5 ani maa ba 400 ɲɔgɔn na olu de tɔgɔ sɛbɛn bɛ kalata sɛbɛn sɛgɛsɛgɛli kan. Senegali jamana kono Abdoulaye Wade de Karim Wade jamana ɲamakɔrɔ de a ka labasabaw y'a yira k'a fɔ a ka hakɛw bɛɛ lajɛlen kan ka segin a mɔ a ka se ka don Senegali jamana kɔnɔ k'i kanbɔ kalata senfɛ Abdoulaye Wade ka fanga ɲini dɔ PDS lakaw kɔnɔmaw kɔni hakilina y'o ye nka politiki bina k'u ka caman hakilina t'o ye Karim Wade Abdoulaye Wade de san 2015 a ka kiriw jatigɛra k'a fɔ san 6 kaso bɛ da kun ani nafolo caman b'a de k'a b'o sara ka sabu kɛ ko fa ka kumaw na k'a y'i yɛrɛ kɛ fɛn ye jamana kɔpasa kan san 2016 Macky Sall labana ka labla n'o ye jamana ɲɛmaa ye u k'a ma ko grâce présidentielle o yɔrɔ bɛ a bɔra ka taa bisimila minɛ Qatar san 2019 a kun y'a jira k'a b'i kanbɔ jamana kuntigisigi ka lada senfɛ bankɛra ka kanbɔli la ka sabu kɛ ko kasoden kɔrɔ don a ka labasabaw kɔni bilama na mɛ a jira k'a fɔ a bɛ se k'i kanbɔ san 2024 jamana kuntigisigi kalata nata la olu bɛ k'u sinsin kalata sariya se dɔ de ka a bi saba ni filanan o kɛmɛ k'a jira k'a fɔ maa ka bali k'i kanbɔ kalata la k'a da ye san 5 ye o mana san 2024 b'a sɔrɔ o san 5 dafara nka sariya ko ɲɛdɔmanganaw minnu bɛ jamana kɔnɔ Senegali olu kɛmɛ ka ye cogo wɛrɛ la olu ko ɲɛsin bɛ maa minnu mɔ o k'a sɔrɔ i ka ɲangi barikaman bo sariya ɲɛkɔrɔ Karim Wade nun ka ɲangi sefa wari miliyari 100 ani miliyari 30 ani miliyari 8 a fɔ mɛ k'a k'o de sara san 6 kaso fɛnɛ dan b'a kun Karim Wade na se ka don Senegali wa ka ye san 2024 kalata la wa a ka fanga ɲini dɔ PDS lakaw kɔni bɛ k'u sɔn wa a yɛrɛ kɛmɛ sababu ye ka maa bɛ maa la o k'i yɛrɛ ta ka bɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ka sabu kɛ olu dɔw bolo Abdoulaye Wade k'a denkɛ Karim Wade diyagoya cogo k'o kɛ PDS fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye o ye dandɛmɛ ye u caman bɔra ka t'u ka fanga ɲini dɔ sigi nka dankɔrɔbaw minnu don bɛ a kɔnɔ hali bi olu kɛmɛ k'a jira k'a fɔ PDS kɔni a cɛbɔ ti kɛ maa fila ye maa kelen don Karim Wade n'o ye Abdoulaye Wade de ye. Kenya jamana kɔnɔ fangabundaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ma se a da la fɔlɔ ntɛnɛn septembre kalo tile 21 Kenyakaw ka sanfɛ kiiribulon Cour suprême ko a b'a ɲini jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta fɛ a ka fu siri wasabulon ka baaraw da la ka sabu kɛ ko wasabulon bɛ ka sariya sɔsɔ jamana sariya sunba min ni Kenya jamana bɛ ka labaara n'o ye bi o sariya se dɔ kɛmɛ k'a jira k'a fɔ wasabulon denw n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 3 a fila bɛɛ tɛ se ka kɛ cɛ ye wali kelen k'a fila bɛɛ kɛ muso ye ko ni dun y'a jateminɛ bi i b'a ye k'a fɔ Kenya wasabulon kelen ni o ye Assemblée nationale ye n'i y'a sigi 100 sara la musolaka tɛ tɛmɛ 22 kan wa wasabulon filanan ni o ye Sénat ye musolaka tɛ tɛmɛ yen fɛnɛ 31 ka 100 sara la ko kumana k'u kɛmɛ ka sariya sɔsɔ damakɛ ɲɛma don cɛw ni musow cɛ wasabulon sigicogo la araba septembre kalo tile 23 an balakaw lapasa kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu ONG FIBA o kun bɛ ka nisɔngoya taama boloda Kenya faaba la Nairobi ka jira k'a fɔ sanfɛ kiiribulonba Cour suprême kiiri ɲɛma juge David Maraga a ye wasabulon tiliko kuma min fɔ k'olu b'a kɔkɔrɔma don ka sabu kɛ a ka kan sa wasabulon k'a lajɛ ka sariya bato ten wasabulon filaw Assemblée nationale ni Sénat David Maraga sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ɲɛma a ko dɔ kɛra jamana sariya sunba sɔsɔli la wasadenw fɛ a ko nin y'a siɲɛ 4 de ye kiiribulon 4 bɛ deli k'a fɔ u ye ka weleya u mɔ u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la sariya kɛn bɛ ka min fɔ damakɛɲɛ donni na cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ wasabulon sigicogo la ko k'a labato u dɛsɛn bɛ ka kɛ bebe in na kuma sara bɛ jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta min na k'o ka wasabulon filaw ti o kɛn bɛ k'i da k'a bonbo ye o fɛnɛ bɛ faamu ka sabu kɛ sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ɲɛma ni Uhuru Kenyatta ni ɲɔgɔn cɛ jɛ tɛ o n'a ɲɔgɔnna jɛ dumanba ye ka sabu kɛ fangasinamatɔ n'a ni ɲɔgɔn cɛ kalata senfɛ nin sanfɛ kiiribulonba kiiri ɲɛma kelen in de kun y'a jira k'a fɔ segin ka kɛ kalata kan o fangasinamatɔw ye namara ko kuma min fɔ k'a sɛbɛndiyalen don segin kɔni kɛra kalata kan Uhuru Kenyatta kɔni dɛmɛna o nka hali bi a kɛmɛ kurunin ye sanfɛ kiiribulonba Cour suprême ɲɛma ni jamana ɲɛma Uhuru Kenyatta cɛ nka sariya ka fɔ don ni sariya ka fɔ don a bɛ diyagoya jamana ɲɛma kan a ka sariya labato ka sabu kɛ ale yɛrɛ bilakun ye jamana ɲɛmaya la ka jɔ sariyaw de kɔkɔrɔ u ka se ka labato. Madufin jɛ ka somarayɔrɔ so min bɛ wele barawuli o de kɛra fɔlɔ ye ɲɔgɔn dan belebele la mun kɛra ka bɛn ni tarata don septembre kalo tile 22 ye barawuli Segu mara la Isuf Kulibali ka sɔrɔlen don. Tariku mina mɛn ni k'a lakale k'a fɔ taratadonya dɔ fɛ de septembre tile 22 sanba 2020 barawulikaw ka sokurusi kɛnɛ koromakarori baaraw kɛla Mamadu Njayi Madufin fɛ
ni a tɔgɔ dala alu kuma tɔgɔ la an ka jamana kelen kɔnɔ ni ka ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ɲɛnajɛ kɛ. Kɛnɛ in walankatalen don hectare 3 de kan. Soburusu kɛnɛ kura min filɛ nin ye a kɔrɔmɔ karila ani sow ka ɲɔgɔn dan a si ma kɔrɔ ni si ye. Baaraw daminɛna ni sobololaw ka kulubaw ye minnu b'an ka marabolow kɔnɔna na. Kabini baaraw kun cɛla sow ye kɛnɛ lasɔrɔ. Groupe gale 2nan 3nan ani 4nan o bɛɛ lajɛlen tun ye so cunne mangamaniw ye. Mètre 1,800 kɛnɛ kan. Kɔnɔbugaw ka so o de ye bɛɛ lajɛlen dan kulu gale boli wulikajɔw la. Kulu 2nan sow ka boli la barawuli so min b'a la n'o kama ko barawuli numéro 2 o ye cɛw ka minɛn ta. Barawuli 8 ani kalakɛ o wula k'o jɔ ni kulu 3nan ni kulu 4nan sara ye. Min ye so cunne mangamaniw ye n'an kama ko demikiraku o ka boli o makɔnɔnɔ kun don kosɛbɛ maaw fɛ. Mètre 2000 o do o senkɔrɔ so 15 o de tun bɛ ɲɔgɔn dan na o wulikajɔw senfɛ Kaya Mangan ale ni jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la barawuli sisikala 2nan ye bɔna min ale kala 3nan ye. Walasa ni ka ko bɛɛ lajɛlen kun cɛ so cunne baarabaw mètre 2200 o ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ɲɔgɔn dan bananku de kan. So tun ye so 12 ye o wulikajɔw senfɛ. Barawulikaw ka so min b'a la ni a bɛ écriture kɔnɔna na Madufin Jai Junior ka so don o de wulila k'i jɔ ni saraba fɔlɔ ye. 2nan so min b'a la n'o kama ko balanzan ale ye jɔ ye. 3nan kala barawuli zengi so ye. Wali kelen dakuru ɲɛ kelen na n'i b'a fɔ ka kuma ban pewu. Piritan min kun da la sokulu Chelsea n'o ye Madufin Jai ka sokulu ye o wulila k'o jɔ ni sara 8 ye. Que ligue 12 min bɛ yen nɔ n'a bɛ Mali région bɛɛ kɔnɔ bɛɛ ka se ka soboli ɲuman kɛ i ka yɔrɔ la. Bi par exemple barawulikaw filɛ ka ɲuman d'an ma ni ka soboliyɔrɔ k'u ka yɔrɔ la. Ça veut dire que sini ma sinikɛnɛ ma an bɛ min ɲɔgɔn kɛ Bamako o ɲɔgɔn bɛ k'u fana fɛ yan don o don et vraiment Madufin Jai an b'a fɔ a ka kɛwale la Ala k'a to ligue wɛrɛw fana la u fana k'u ka hippodrome améliorer k'u bila norme internationale la et puis soboli bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ an mara. Madufin ale mɔgɔ ye mɔgɔ min ni Sherif Usman Badana Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ a y'u kanu yira. Sabu labɛn bɛ a bolo san o san Mawuludu yɛrɛ hukumu kɔnɔna la u bɛ nin ɲɛnajɛ ɲɔgɔn labɛn Ala kira ka bangeli la n'o ye so kurusi ye wa a san o san a yɛrɛ bɛ so kelen di karamɔgɔ ma ka kɛ bonya ye a ye o la Ala sɔnna fana a ɲinina an ka se yan kɛnɛ kan yan ye an faso dɔ de ye. Nisɔndiyalenba dɔ bi parce que bi n ye jama ye barawuli kabini ne yɛrɛ ye barawuli ka ye n fitinin fo bi ma ɲɔgɔn jama ye ko foyi la barawuli o ye nisɔndiya o de y'a to soboli ni nisɔndiyara kosɛbɛ nisɔndiya fana kɛra 2 ye so boli la moto 10 de dara ne yɛrɛ kelen ka so ye moto 8 ta o yɛrɛ nisɔndiya koba ye o kɔni o y'an nisɔndiya a cogo bɛɛ la ɲina barawuli yɛrɛ so u ye concours dɔ jeu concours kɛ k'a jira barawuli mara la ɲina saison kɔnɔ 2018-2019 barawulika den jumɛn ya baara kɛ ala kama baara kɛ tɛ barawulika bɛɛ kan u ye arajo bila kalo 1 kalo 2 o note la bon ala y'a kɛ ko ne de barawuli mara bɛɛ ko ne de kɛra premier bon n y'a tɔgɔ da Sanpiki Alu Kuma Alu Kuma ye ne bɛnkɛ de ne ba de dalen Alu Kuma ka fa kelen ba kelen ne lamɔna Alu Kuma de kabini fitinin fo bi Alu Kuma baara min kɛ jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a ye baara min kɛ barawuli yɛrɛ mara la bɛɛ b'a dɔn. Sabaw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kelen kɔ ni ka moto jakarta kelen-kelen sɔrɔ maa minnu wɛlɛla ka fɔ ka kɛ kɛnɛ in seere ye ni maabaw kun don o y'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye son kelen sɔrɔ hakili lajigila an b'a fɔ aw ye Seydou Natumɛ Toguna agro industrie maa ɲɛmaa ye taratarɛ kelen di barawuli sukurusukuru maa ɲɛmaaw ma walasa u ka se ka sɛnɛ kɛ ni ka so balo n'o ye sekurusi kɛnɛ fana ni k'o kɛnɛ o labɛn ni taratarɛ in ye. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnna a ma.